Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. An yebe fura fenfen na ya kalte u de do o site kelenye. Fura nunu a cama hadisa kuma na fura mununka. Alakira sallallahu alaihi wa sallam inafo sanamaki, inafo qisul hindi, inafo sanuti, inafo habba sauda. Fura nunu de filene. Fura mogo be ko dabali bana de isenge, walma nyejugu de isenge, walma aywa kolo dimin de bila, walma fasa dimin de bila, walma kumbere dimi, walma ko dimi. Alhamdulillah a fura nunu bela jelendo ubea, walma mamin den amaseka fura soro ala lahalawla u caman fura ubea. Alhamdulillah yandoronte abambolo Senegal, abambolo Mauritania, abambolo Gambi, ni fura nunu ani bitiki kono minan fenfen bea abeke kunya fere kunye ni tono mumena soro ala anka ala time u demenaye walasa u ka kalanga ke. Ala barka do fura nunu na gindo kele min bala fura nunu bala ka ke ala time u deta u ka kalan yoro sara, ku si yoro sara, ku ka karamogo sara, ku ka dumuni ke da sara. O de ato imago be kalte fenfen na a fura naya ni ala sonama iba do soroya a fura yoro de ubea cɛ minnu ni dɛsɛ b'u la walima ni bana de don dilan sanfɛ alhamdulillah fura ɲɛnamaw bɛ yan musow fana taw bɛ yan a dilanni ɲɛnama u bɛɛ lajɛlen bɛ yan minnu bɛ bɔ Saudiya la ani minnu bɛ bɔ Egypte ani Mali yɛrɛ ta la u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an fɛ yan ni nana yan ka daminɛ sɔgɔma 10h walima 8h yɛrɛ ka taa fo fitiri yan bɛ dayɛlɛ i bɛ u sɔrɔ yan u lahala an tɛ se k'a fɔ a bɛɛ expliquer kelen nka ni sera yan i n'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan forokɛw fana bɛ yan forokɛya minnu n'u bɔra Egypte forokɛya minnu n'u ye coton ye u bɛɛ lajɛlen fana bɛ sɔrɔ an bolo kalabankɔrɔ adeken polisiw kɔrɔ ni sera yan bana min b'i la e k'a fɔ i b'a dɔn fura sɔrɔ yan k'a fɔ i bi dɔ yan k'i b'i ka bana dɔ lakale i bi bɔ a fura de tɛ sɔrɔ yan a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ wala o de don an ko an b'a lase bɛɛ lajɛlen ma fura ninnu u kɔni nana ni u bana sani dɔ wɛrɛ bɛ na u bɛ se ka tan ta mais sisan kɔni an yɛrɛ bɛ Bamako furaw fana bɛ an bolo yan livrew fana bɛ yan n'o de ye lakɛrɛw ni bikiw ye ani livre minnu ni an yɛrɛ y'u sɛbɛn alakira ka sira kan alayhi salatu wa salam ani silamɛmuso kan ka jɔyɔrɔ min ta livre ninnu fanba ye faranko arabu de a kuranɛw bɛ yen a duwawu bɛ yen u caman faranko arabu livrew de don u bɛ yan lakɛrɛw kiriyɔnw an mago bɛ fɛn fɛn na AEC bitiki na ni bitiki in ye divers de a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yan furaw bɛ sɔrɔ kalanfɛnw bɛ sɔrɔ yan kalabankɔrɔ adeken polisiw kɔrɔ a tugulen filɛ bitiki fila de b'a ni kɛnkɛyiri 2002 ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ Bako Jikɔrɔ ni kɛnkɛyiri 2002 la o la détail caman tɛna se ka di n'aw sera kɛnɛ in kan ana fura ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka ca hadisa kumana fura fɛn fɛn kan a dɔ bɛ sɔrɔ yan a ma da la ni ko i bɛna fura ɲininkali kɛ i delila ka min mɛn hadisa la ko a de tɔ sɔrɔ an fɛ yan an bɛ ala deli ala ka barika don fura ninnu na nin bɛ kɛ kun ye walasa k'an jɔ ni ala timɛw ye ayiwa walasa u kana dilo ma la tuguni bi idinillahi taala an mago bɛ bɛɛ ka duwawu la inshallah taala ala ka baara ninnu minɛ k'u bɛɛ khalasiya k'u kɛ liwajhillahi taala khalisa wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in